ya kalo kelen ne bɛ taa si da bɛ sɔrɔ e na bi ka to bɛ ɲala to fana bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ ɲa cɛlakaw ɲa cɛlakaw ya wala o de aw yɛrɛ fɛnɛ sa ɲɔgɔn dabali u lajɛ u bɛ ka ɲɔgɔn dabali Basma a tɛ ka sinsi ta ka na dɛ o kɛra kuma ye wuli tuguni i tɛ ɲɔ dun tuguni a banna o y'o bannen de ye pewu o banna nkalontigɛla amma ka bar ba yin to mare abin ya tambe Basma din ne fe na la yi dubin na je ita na dubula kasiri dona toro ni ya libala kan to na bin ni na ani ce shi don balin min bena ko in ba yere da bala ba